DGCC ale ye communiqué dɔ kɛ ka yɛrɛ ka fɔ ko petit pois kɔni de la ka bila bɔlɔlɔsiraw ka muso dɔ fɛ, ko nin petit pois in, ko a date kɔni kun ma tɛmɛ. Kibaruya min sera a ma, olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko kabini avril kalo daminɛ la, muso dɔ ale kɔni bɔra bɔlɔlɔsira kɔni sanfɛ, petit pois boîte dɔ kɔni tun bɛ a bolo. A ye nin kɛ ni vidéo yɛrɛ kɔni ye. Vidéo in kɔni na, a ye a yɛrɛ ka fɔ ko nin petit pois, ale kɔni ye mɔgɔ bila k'a san. A kɔni selen so ko a bɛ petit pois in kɔni dayɛlɛ, a taara sɔrɔ papier wɛrɛ kɔni de dalen don petit pois ye o papier sanfɛ. O kama a ye vidéo kɔni kɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko nin petit pois in, ko a kɔni date tɛmɛ. Ni kunnafoniya ninnu kɔni carilen bɔlɔlɔsiraw fɛ, DGCC, ni o ye Direction générale du commerce, de la concurrence et de la consommation, ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ wulila ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni boloda walasa k'a tɛgɛ da nin ko kisɛ kan. O hukumu kɔnɔna la, a kɔni wulila ka taa se mɔgɔ minnu kɔni donna ni petit pois in kɔni ye Mali kɔnɔna la, a importateur yɛrɛ, a kɔni taara o ka magasin kɔni na ni ka taa petit pois ninnu kɔni tɔw ta yen nɔ. Wa o fɛnɛ kɔfɛ, ko nin petit pois a kɔni bɔla commerçant détaillant min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka boutique la, o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta minɛ la. Ni petit pois ninnu kɔni taara Laboratoire national de la santé la walasa ka taa examen dɔw kɔni kɛ u la k'a lajɛ. O examen ninnu kɔni kɔfɛ, olu ka jaabiw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko fosi kɔni tɛ nin petit pois ninnu na, ko u bɛ se ka dun. Hali bi, DGCC ale ka communiqué ninnu kɔnɔna la, a ye a yɛrɛ k'a fɔ ko petit pois minnu kɔni filɛ nin ye, ko u lo tɔw, ko olu kɔni tɛgɛ dara olu bɛɛ lajɛlen kan, ko wa fɛnɛ ko date min yɛrɛ kɔni bɛ u kan, ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko a kɔni date kan ka ban o la, ko o ye fo juin 2026 ye. Ni o kɔni bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko nin petit pois ninnu, ko u bɛ se ka dun hali bi. O hukumu kelen kɔnɔna la, DGC ale kɔni ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma, ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka a hakili latigɛ, sabula olu ka wuli ka jɔ, olu kɔni ɲɛsilen tɛ dɔwɛrɛ ma, dumunifɛn minnu bɛ don Mali kɔnɔna la, ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ n'o y'a sɔrɔ nin dumunifɛn ninnu n'u kɔni ka ɲi mɔgɔw ma. Ko olu yɛrɛ kɔni ka cɛsiri kun ye mun ye? Ko fɛn kana se ka don Mali sugu kɔnɔna la mun kɔni bɛ se ka bana lase mɔgɔw ma walima fɛn. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan. Ani ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna.